Bie septembre kalo tile 30 ye san 2020 aw minnu b'an filɛ an ka bɔlɔlɔkana la sanga ani wagati la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni an ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye sa an ka jamana ɲamakura ni o ye Bandaw ye ale ye Faransikaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ n'o ye Joël Meyer ye a ye a bisimilali kɔnɔna yɛrɛ la sa maa min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o de ye camancɛ fanga jamana ɲɛmaa danga ye n'o ye colonel Asimi Goita ye u ka kuma ɲɔgɔnna fama bolila fɛn min kan sa o de ye Mali ani Faransi ka jamana baaraw taabolo ya u kumana o kan ani nin jamana lasigiden sa n'o ye Faransikaw ka lasigiden ale ye tasibila kɛ ka taa an ka jamana ɲamakura ma n'o ye Bandaw ye. Kabini karido an ka jamana ale ye ministre ɲamakura o sɔrɔ n'o ye Moktar Wani ka kɛ ni tɛnɛn tɛmɛnen sa an ka jamana ɲamakura n'o ye Bandaw ye ka taa se a ɲɛmaa danga masa n'o ye colonel Asimi Goita ye u mɔgɔ saba u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in bolila fɛn min kan sa o de ye gouvernement kura min ni a bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna la o bɛna kɛ cɛw fo ka taa se muso ma ko bɛɛ lajɛlen bɛna i yɛrɛ ye gouvernement kura in o kɔnɔna la ani u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye marifatigi minnu bɛ yen nɔ n'olu ye marifa bila sa ni ka bɛn kuma fɔ ko waleya dɔw bɛna kɛ walasa ka olu fana da don gouvernement ko in o la. CEDEAO jamana ɲɛmaw i n'a fɔ u tun y'a laɲini cogo min na ko ka jamana ɲɛma k'o sigi an ka jamana kɔnɔna la ani ka ministre ɲɛma k'o fana sigi an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an bɛ se ka fɔ ko o waleyaw ko olu sabatira ka kɛ ni o ye sa an b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO ma olu ma u ka yɔrɔ datugu ko wuli an ka jamana la hali bi nka CEDEAO ma ka fɔla sa k'olu ni CNSP ma bɛnna ko minnu kan ko CNSP ma o bɔ a sira fɛ o dɔ ye fɛn min ye sa o de ye k'a fɔ camancɛ fanga a kan ka tɛmɛ ni baara minnu ye sa olu ma danganimaniya kosɛbɛ ani o kɔnɔna la sa ɲɛma min ni o ye ɲɛma danga ye ni o ye colonel Asimi Goita ye sa a yirala k'a fɔ ko camancɛ fanga ta fanfɛla fɛ ko ni waleya ye an ka jamana ɲɛma ni o y'o sɔrɔ colonel Asimi Goita ale tɛ se ka o nɔra bila togoya si la u ni CEDEAO ma u tun bɛnna o waleya kan nka o ma bɔ a sira fɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ ni maa ninnu kabini u tun bɛ fanga la utukalo tile 18 tɛmɛnen na sa ko CNSP ka o ci a yirala k'a fɔ ko CNSP fana o ma ci ani tuguni k'a fɔ ko maa minnu minɛnen bɛ CNSP maaw bolo sa ko k'olu fana bila u y'a ye k'a fɔ ko ni maa si ma labila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka jamana maaw o kɔni ye CEDEAO maaw ka laɲini dɔ o kuraya CEDEAO maaw ka fɔla ko olu ye fɛn minnu fɔ ni sera ka o bɛɛ kɛ tuma min na k'u bɛ sɔrɔ ka yɔrɔ datugu bɔ an ka jamana o kun kan. Sumaya banakisɛ ale bɛ ka carin kosɛbɛ Gawukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo mara kɔnɔna la n'o ye Dalmustarakaw u y'a yira k'a fɔ n'o ye a dɔgɔtɔrɔw ye sa ko u ka banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ maa 50 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ ni sumaya banakisɛ yelen don olu la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fura de tɛ olu bolo walasa ka ni banabagatɔ ninnu ka o furakɛ o ye gɛlɛyaba ye u ka dugu o kɔnɔna la o de la sa u ka furakɛlikɛlaw u ye weleweleda bila an ka jamana marabagaw ma walasa dɛmɛ bɛ se ka lase u ma cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Kenyakaw olu fɛ yen nɔ Kenya jamana ɲɛma ale sera Faransikaw ka jamana kɔnɔna la a bɛna tile 5 bɔɲɔgɔnko de kɛ yen nɔ min n'a ni Faransi jamana ɲɛma u bɛna ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya a ka nin taama in yɛrɛ kɔnɔna la sa a n'a ka ministre 5 olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ni Faransi jamana ɲɛma ko u bɛna ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya sɔrɔ ta fanfɛla fɛ ani ka bolonɔ sɛbɛn bila kɛ o ko olu kɔnɔna la. Mauritaniekaw fɛ yen nɔ u ka jamana marabagaw u y'a yira k'a fɔ ko u kɛlen don ka u ka bɔlɔlɔsiraw ni ka olu bɛɛ lajɛlen jɔ kabini tɛnɛndon na sa min n'a kun bɛna cɛ bi ye araba u kɛlen k'a yira k'a fɔ sa ko u ka lakɔlidenw ko olu bɛ ɲɔgɔn dan kalanso olu kɔnɔna la o de la u ye nin bɔlɔlɔsira ninnu n'u ye a tigɛli yɛrɛ sa o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ni ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 wagati la o ye sɔgɔmadafɛ nɛgɛ wagati ye nɛgɛ wulafɛta sa o bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 ni ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati la sa u y'a yira k'a fɔ k'u ye nin kɛ waleya min walasa yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ u ka kalanso olu kɔnɔna la cogoya min na ko nka k'a waleya bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye u ka sɔrɔ ta fanfɛla la.
ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ